Ambalbao oni nyantuma ablamso madame Sissi Ramata Sissoko tanti Rakabo Atlanta États-Unis. Bien lundi do e mars kalot le temps ani saba. Le 13 mars 2023 ka malien befo mali kono ani mali kokan. Avec les demani mbo anya meka foko mogodo bit fata grève lo be do tara grève la. Ayan toro kosobe parce que on fait mali bi yoro min bibina. Mauka nga fra nyonka ni ka nyogo so hakilla ka nyogo mbulo mine ka nyogo sembla. Kaseka faso injo. Faso in torola, faso in segena, faso de one kanga wuli ku chestri faso kula. Andu nyafo na gana ome kuma. Nyame ko gravu kera, nyame ko damani wele mba ufoka wala nyumando. Au chama, ka unye nga kera di pase mati seki dado kula ni ma famia. Ni chama lame, nya famia. Nya do ka fo, ma kala no mbe mali kono, ma ladri do mbe mali kono, mo nya do ko malika jurubila. Itara école la jardin d'enfant. Premier cycle, second cycle, lycée, université, ima drome kilimbo, i war dire manikata ikola. O donia ye, jamana ka donia do, ma kalane, i kalana jamana di kama. Ima kala i yera kama, parce que donia ti dire ma, di mogo di ma. Aya yera ka fo, maliko ka bo auma. Oni jamana nyamako kumana, au enseignant chercheur ka fo, ka obe grève dabla, parce que aya do jamana magoto la bibina. Mba ou fo ka wali nyumando. Ka fo mogo munu fananye munu ko, ne toko de tenina, ore la me keleke. Ou bien car ça de toko bala de commande mbo keleke ayo dabla les gens n'ont pas le temps pour ça. Avec un exemple colonel de démission ma bibina. Mogo munu be nord la, frona, centre la, sora si munu be kan yera faka au kama. Au bien car ça ni fo be mani mwele là des trucs comme ça. Akona nga tempérer ni vidéo kunguru ne me kan ake me na ne vidéo jay. Parce qu'il faut nga nya fo on va plus laisser le désordre dans ce pays là. OK? Ni femi ma marcha be si ka kumadi. Jumba jamana fo itie min kadiba fo min kadiba tateke. Parce que les gens ne vont pas accepter machita to ika mo black ika jamana halaki. Ko grève ni ka accusation gratuite ke mo ka. C'est pour ça ne ko mba nyina au fait. O ka sabali. O ka bulu da au dusuka ko jamana segena. Au torola au de torola. Place ka mo be war ka mo be privilège kama akona au yere malu. Parce que ni na fulu be ban. Ni ndo imeteme. Ika horonya ni ka damete ban. Ne ba nyini mo au fait. Mali on fait Mali kono ani Mali ko ka ngambulu fara nyokonka. Sans l'union, il n'y a pas de développement. Ni moi, je suis en train de faire. Et puis, on va faire un intérêt comme on a placé là, on a position, on a fouille là. Mais seulement, si on accepte que Mali a bimé, qu'on a flé, on a bi parce que fait fitin no be parce que jamana halaki. Donc, on va profiter qu'un enseignant chercheur ou fou kosobe. Ka ministre ou fou moun fara la nyoronga ka fou angu wele kana anga siga kuma walsa anga seka mo frake. Docteur flé karamo flé luka grève manga accepter munani. Parce que nous, grève ba ira kafo, kalane, ma kalane, ikanga maukana. Docteur ikanga mo frake, adamande ni songotala. Akuma de kanga ke. Begasi de kanga ke. Sika fo de kanga ke. Ni mausi ira kakuma ubiseka fo ite mataka minke. Noko nba nyina aufe. Mali, akabwa amma kojugu, ante tlonge nai. Ametani musala e folo comme d'habitude. Mena ganamba yele maka kekele. Pour le moment, ngorba aufu. Aw munu tara réunion na ka fo ko grève jora munu fara me faka profiter parce que grève jora ntoko ma welu jamu ma welu ay bo mo dala les gens n'ont pas le temps pour ça. OK, I'm sorry surtout nche ko lo munu be mais fo mari la ay kele dabla ka bo mo dala akwa joka barake. OK, ne donnez pas de mauvais exemples à nos enfants. Nous for you, j'ai dit à mes neveux ngako na ka for you ay ka bo yo te. Voilà, donc une vidéo kunguru ka ira la mo munu nye grève joka aw fo enseignant chercheur ou ani anga Mali gouvernement mo munu ñu wele kana. On va parler, on va gérer les problèmes du Mali, on va continuer. On ne va pas laisser notre pays être déstabilisé comme ça. Merci beaucoup à Kamben, c'est vrai.